ambe alafu kala barkada nemani kisini alafe kake anka chidembaka ana sodungew ana joninga nyumaw ani mawmai senda usinda nona atase jokenema ka folni tawlinta ka nyesinya radio Nieta allame ba chema ana musuma kirinkilin bela jelema ni watina am sokolembe ka dunkwar makono ka folita ka nyesi anjatuguma suraka sufla tuw ani draveu jamati lakaw no yenyare bulo mali seba ne bambulo mali de seba de bambulo wananta asanfa domina mba jukoro otmananga heraye minye jamana inka lafiya jamana inka kolosuma amo nyini kramo fe sanga ani wati wajulu kenan wuka du klafe selula kutubaw ko do chama ke jamana alaka jamana lafiya dembala mumbe jamana kono do ni nyon teddi anwa bay alay ambe ala deli alaka noya oh nga sobe buli busam sen fele betuga ko de ha busam sen betuga ko tombe minabi kabiri wati jan jamana intun dono ni dambe jamana intun dono ni dinay o de kama kabiri alislamaya sankeme fulo aya asrola an fe an ga gun sanfala la ya sabu tobiya munun tumbe an bulu tabolo munun tumbe an bulu oni alislamaya dina tumma jantugo sila wala ya to islamaya na nan fe kasro murute marfate jeli bonte anana do on ya famu sabu an bemba utunye ko sigi tugo mununa o tuni islamaya ka ko chama beta oh gabi on ta kembe bi nta sidoi ni anga kunungo maraw lage du kono nana kabla kono nana sigida kono nana itu ma don ka fo ma haklima ma kodona de tuye ni ko sigi ka be daga kono nana e mai du kono ni benogo tiya bla rom na bo data la ha boka foi futala otuma ira ka fo sinji tumbe anga tokoroba ubulu mechede dentu seka tie ma unyana ma beta e denyi dukuno abeladabu sigidala abeladabu kanano la abeladabu mawa ma yesa mbiduru balo dukuno insanfe e bado ila mona tuka minawo obi ko bide untiena ayela ta don sa mbeta nko yoro mina katanja ro mina bidon tie kunye munye beki yera nyininga o ta mbemba we aglane uluma tie kata ema silamea kono anga tide mba fanyena kabiri dema na fulo ibe banyuma ni nyini dena wode sifasima fulo fulo yi ni silamea ka yeta ekola wa oni an bema uka yeta ufuna tuma fonyongo koi ibe furu ke wora muno lutuma jati mine ibe jone de furu muso yin jon de abura jona lutuma jati mine follow an bema ufe wore kera sibabuye lama unyena sigida unyena mautuma don ka fo dambe feminye o nga biambe minawo ma era ta don sa be mi fo ala na folokono na benyana mi so ni marati na o jamana ko bani ambe kuma o kuma na ere fondation o etiyi na ni ere fondation ge chugo ma munum be no e adama dewuye ni ma olu ere fonde siga fo itala teta rosi commissaire muso ya fo nga jamunga timenena ya ko 2012 oli esega minke ka damine de san kono to katabla santani segi keme sarala bi wolon vlani ko abebe drokuta we an dewu islam dewu dametigi dewu
n'a fɔra ko olu de kɛra tan dɔrɔgutalaw ye an bɛ taa komini ka taa Jamini dutigiw bolila u ka jɔyɔrɔ kɔrɔ e lamɔna cogoya min na i b'a dɔn nka bi den tɛ se ka hali kɔrɔfɔ kuma tɛ k'a bugɔ den tun tɛ se ka tiɲɛ kunun ko maaw ɲɛnama denw labilala e m'an ka circulation kɛcogo ye wa n'i kumana min fɛ a b'i fa neni n'i kumana min fɛ a b'i dɔgɔya a b'i buruja ka sɔrɔ i den filan don ni mara tiɲɛna a bɛ kɛ tan de o to yen ni mara tiɲɛna hali an ka jamana cakɛbɔda sow la i b'a dɔn fɔlɔ anw tun b'a fɔ ko saya ka wusa malo ye n tiɲɛ tiɲɛ ye nka bi a bɛ fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ a bɛɛ ye hɔrɔnkan ye nafolo kɛra fɛn ye min ye maaw hakili ɲagami bi n'i kɛra malangolo ye cogo o cogo n'i kɛra maa kuntan ye cogo o cogo ni nafolo b'i bolo o de bɛ bonya sigida la i kɛra waliju ye cogo o cogo i kɛra alansɛnɛjɔ ye cogo o cogo n'i ye fantan ye maa si ka jate t'e kan o kɛra sababu ye maaw bɛ k'u yɛrɛ faga bi nafolo kama maaw bɛ ka ɲɔgɔn faga bi nafolo kama sabu sigida la bi ni fɛn t'e bolo e tɛ foyi ye e ma ye duw kɔnɔna ye wa duw kɔnɔ hali ni dɔgɔnin tɛ yen ale de ye nafolotigi ye kuma tɛ se ka fɔ a kɔfɛ tuguni fa ka na ko ka PDG ma kɔnɔ kunun ko nin tun bɛ yen wa dɔgɔnin n'a ka nafolo bɛɛ tun ye kɔrɔta ye ɔ nka bi ko kasa tɛ nafolo la taga dun dara ɲɛ dɛ an ko jamana min sigibaga 100 sara la 90 ko o ye alisilamɛ ye olu ka mara kɛcogo de ye nin ye an bɛ taa mun fɔ an dabanma ye o min ko an ma ya ayyuhal lazina amanu taqullaha a ye siran ni Ala ɲɛ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ i kelen don ka mun de baara ka bila i yɛrɛ ye wal tanzur nafsun ma qaddamat liqadin ila akhir aya o Ala kelen don k'an ma tuguni ku anfusakum wa ahlikum nara aw yɛrɛ k'u kisi a n'aw ka denbaya ka bɔ mun ma jahanama tasuma man istarahu Allahu rayatan wa huwa yamutu yawma yamut wa huwa ghashun rayatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna yanga ciden ka kuma yi ni Ala ye kalifa fɛn di e maa min ma ka danaya fɛn di e maa min ma e ka danaya fɛn janfa i kan k'a don da min fɛ i m'a don da fɛ saya sere ma k'o to e to o cogoya la ciden ko aljinɛ donni kɛra haramu ye e ma an ka circulation na ye bi denw bɛ ka bɔ valiziw falen bɛ du kɔnɔna na finiw b'a kɔnɔ nka lankolon 12 bɛ ka bɔ kɛnɛ ma silamɛden de don koyi denw bɛ ka fa caman sukasi kɛ ka sɔrɔ u bɛ balo la fa bɛ balo la nka sukasi bɛ ka kɛ e lamɔna cogoya min na i b'a dɔn Ala ka hɛrɛ k'an ye abarama radio Nieta lamɛnbaaw nin y'an donka ye donkibaru kɛnɛ kan aw bisimila lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ min ye an ka jamana faamaw olu ye kunnafoni dɔw furubaya ka yira k'a fɔ dugumakan min kɔni bɛ bi ko jamana faamaw ye yamaruya di silamɛw ka jɛrɛtɔnba min bɛ n'o ye Haut Conseil islamique ye ka wulikajɔ kɛ ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɛ Yad Agali Amadu Kufa n'a ɲɔgɔnnaw ni ɲɔgɔn cɛ la a kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ labaw ka kɛɲɛ ni fanganatɛmɛ fanga yɛrɛ bɛ wulikajɔ min na bi n'o ye ka assise sigi kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la a ko gɛlɛyalen bɛ bi min ye conseil de sécurité diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sigiba min bɛ kɛ waati ni waati olu maaw bɛ wulikajɔ la u kan ka na anw fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ alamaw ka kɛɲɛ ni lakanabaliya yɛrɛ nasira ye min ye Sikaso mara wulikajɔ kɛbaw u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ in ma kunnafoni sɛbɛnw olu y'u da don a la k'a ɲɛfɔ o kɔfɛ an yɛrɛ n'a lajɛ n'an sera ka yen sigida maire dɔ sɔrɔ
ka se ka ɲɛfɔli kɛ an lamɛnbaaw ye. An lamɛnbaaw nin de ye dɔnkibaru fanba ye min bɛna labɛn ka lase aw ma a denkɛ n'aw badenkɛ Ibrahim Jawara. Nɛkɛ karafe o bɛ Amza Sidibe bolo fulakɛ wɛrɛnta. Aw bisimila. An lamɛnbaaw aw bisimila. Tɔgɔma fɔlɔ bi sɔgɔmada in na kunnafoni na. Kunnafoni di sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye diɲɛ seleke naani tɔnba olu ka kɛrɛnkɛrɛnkɛrɛn minnu bɛ sigi n'u b'a fɔ conseil de sécurité olu kan ka maa wuli ka na an faso Maliba la. Gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye fangadatɛmɛ fanga yɛrɛ ka ɲɛnamaya taabolo kan ka kɛ cogoya min na dantigɛli ka kɛ u ye ka kɛɲɛ ni bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ yen ni o ɲɛmaa ye Useni Amion Gindo ye Kodem ale ye kunnafoni dɔw forobaya ka yira k'a fɔ ni dɔgɔkun furancɛ yɛrɛ kɔnɔna na wala dɔgɔkun kuncɛ la min ye diɲɛ sɛnɛkɛlaani tɔnba olu ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kan ka wuli ka na an faso Mali yɛrɛ la yan ka na kumaɲɔgɔnyaw kɛ an ka jamana faamaw u k'u fɛlaw fɔ jamana ka kuntilela ye mun ye. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali a y'a yira k'a fɔ o waati kelen n'i y'a jate minɛ Farafina tilebiyanfɛ tɔn kuluba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CEDEAO olu fana bɛ bi k'a gwan Mali fanga ɲɛmaaw kɔ kosɛbɛ ka fara Mali yɛrɛ politiki tɔn minnu fana bɛ yen minnu ma sɔn fanga ɲɛmaaw ka nin hakilina ma n'o ye k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi Mali ka ɲɛnamaya ko kumaw ka se ka fɔ a kɔnɔ cogoya min na. Nin bɛɛ kɔni ye gɛlɛya bi ni a kumaw sama-samalen bɛ jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Mohamed Aidara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye marabolo ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga ye ale tun ye a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw senfɛ ko sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛna kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ u bɛ sigi min wele faransikan na k'a fɔ ko assise nationale de la refondation. Laɲini minnu bɛna sɔrɔ o kɔnɔna na o laɲini de bɛna kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ ka kunkulennaw u bɛ taa sira minnu fɛ k'olu pereperela tigɛw di. Kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ min ye o Choguel kelen ale ye kunnafoni dɔw forobaya faransikanw ka kunnafoni sira dɔw bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ RFI ani France 24 fo ka taa bila u ka journal Le Monde fana na. A ye a yira k'a fɔ min ye fangadatɛmɛ fanga yɛrɛ kundama ye a dɔ la dɔgɔkun damanani wala kalo damanani o kɔni bɛ se ka fara fangadatɛmɛ fanga kan cogoya jumɛn na baaraw bɛɛ lajɛlen n'u bɛ se ka don kalata ɲumanw ka se ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛyaw ma se ka sɔrɔ a la. Kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye gɛlɛyaba ye bi maaw kɔni caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun de ye nin kuma ninnu fɔ kumaw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ni ye Useni Amion Gindo ale ka laɲiniw kɔnɔ a ko nin kɔni ye kuma ni a sina de ye tuma bɛɛ Choguel bɛ bɔ a bɛ kuma dɔw fɔ min tɛ ɲɔgɔn ta cogoya si la sabu a bɛ ka taa sira mun fɛ a b'i n'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen mun bɛna kɛ a jaabi yɛrɛ dɔnnen don fasi sabu ale ka kuma na a tun y'a yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na sanga kelen o tɛna fara fangadatɛmɛ fanga kundama kan o kɛra an ka wasaden ladigiw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. O kɔfɛ min ye a ka kuma dɔw senfɛ a y'a yira k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen bɛna kɛ o de bɛna pereperelatigɛw di fangadatɛmɛ fanga kunkulennaw kan ka taa sira minnu fɛ Mali yɛrɛ ka ɲɛnamayaw kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na o pereperelatigɛ bɛna bɔ o kɔnɔ. Nin bɛɛ kɔfɛ a nana yira tuguni k'a fɔ dɔgɔkun damanani wala kalo damanani olu bɛ se ka fara fangadatɛmɛ fanga kan jango baaraw bɛɛ lajɛlen n'u bɛna se ka don cogoya min na. Useni Amion Gindo a ye a yira k'a fɔ ni waleya mun kɔni bɛ yen bi ni o bɛ fangadatɛmɛ fanga ɲɛmaaw bolo k'a fɔ sigi ka kɛ wa ale kɔni fɛ nafa kɔni tɛ a la cogoya si la wa ale kɔni dalen b'a la min ye jɛkulu minnu bɛ wulikajɔ la bi n'o kan ka na fangadatɛmɛ fanga maaw fɛ yen ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara ninnu kan ka kɛ kɛcogo min na min ye kalatakow ye olu baaraw ɲɛbila minnu kan ka kɛ a la olu pereperelatigɛw ka di. Dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga ani président
colonel Assimi Goïta olu kɔni ma kɔnɔnɔ bi ni waati ninnu ka se ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnlenw di diɲɛmaw kɔni ma kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la a ye a yira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ min ye dɛlɛko kuma ye premier ministre a n'a ka ministre dɔw olu kɔni ye kuma dɔw fɔ kuma minnu ni i b'a dɔn k'a fɔ ŋaniya ɲuman kɔni t'u u kɔnɔ ka ɲɛsin ni dɛlɛ yɛrɛ a labatoli ma ministre min yɛrɛ bɛ yen ni ale ka baara sigilen bɛ ka ɲɛsin yɛlɛmaw yɛrɛ ma u bɛ a wele k'a fɔ Ibrahim Ikasa Maïga ale ye kuma dɔw furubaya faranskaw ka kunnafoni sira dɔw fɛ o b'a yira k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min fɔra mɔgɔw bɛ sigi a la k'a fɔ yala o bɛna se ka labato wa min ye an ka ministre min bɛ yen ni ale ka baara bɛlɛn bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔw ma ale fana ka taama dɔw senfɛ marakukaw fɛ yen a ye kunnafoni kɛnɛ dɔw sigi a y'a yira k'a fɔ min ye an dɛmɛbaajɛkuluw ye olu kɔni ka fɛɛrɛ kɛ ka Mali dɛmɛ ni waati minnu fɔra ko ka kalataw baara kɛ a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye dɔɔnin nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa i b'a faamu k'a fɔ ŋaniya kɔni tɛ ninnu na bi k'a fɔ kalo 18 min fɔra ko ka baaraw bɛɛ lajɛlen nun don ka bɛn o ma kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant an balimaw kunnafoni sɛbɛn info matin a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni wulikajɔ min bɛ ka kɛ bi marifatigi jɛkulu minnu kɛlen don bi ka alisilamɛya yɛrɛ kɛlɛw ta ka wulikajɔw kɛ fagali bɛ ka taa ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ani jamana faamaw ma min ye Faransi ani Mali ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw ka ɲɛmaaba dɔ kɔni bɔnɛna a nin na nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Faransikaw olu ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso o kɔni ye kunnafoni dɔw furubaya ka yira k'a fɔ min ye Nasser al-Tergi ale bɔnɛna a nin na guruba yɛrɛ mara kɔnɔna na nin tun ye maa ye maa min ni a ka wulikajɔw fanga ka bon kosɛbɛ dankari wale yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn a ka lakali la a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛɲɛ ni jumadon octobre kalo tile 15 san 2021 tile yɛrɛ camancɛya waati min ye bolifɛn dɔ ye bolifɛn min ni a tun bɛ ka maa 5 ɲɔgɔn bɔɲɔnko kɔni ta Faranskaw u ka kɛlɛkɛcɛw tora munumunu salo de la ni u ka droniw ye u nana bolifɛn kɔni a jaw kɔni sɔrɔ kungo yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ ni bolifɛn kofɔlen a yɛrɛ ni gosi yɛrɛ dugu tun ma jan kosɛbɛ Faransi kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛɲinini kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ u nana dɔn k'a fɔ nin ye banbantiw ka bolifɛn de ye wa banbantiw ka bolifɛn min kɔnɔna na min ye Nasser al-Terki ye ni o ye Katiba di Gourma ye o ɲɛma dɔ don wa maa do maa min n'a ka wulikajɔw fangaw bonyana kosɛbɛ ka maaw bɔnɛ u nin na bɔmujugu daliw senfɛ siradaw kɛrɛfɛ ka taa jan da maaw ɲɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɛra ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 12 waati ye ni maa kofɔlen ninnu u tun bɛ ka bɔ gosi fan fɛ k'u kunda min ye Ombori yɛrɛ fanfɛla la o hukumu kɔnɔ Faransikaw olu ye munumunu salo kɔni kɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka mugu kɔni ci ni maa kofɔlenw ninnu ka bolifɛn na mugu cilen kɔ sa a nana ye k'a fɔ min ye Nasser al-Terki ale yɛrɛ tun bɛ bolifɛn in kɔnɔ ale nana bɔnɛ a nin na kunnafoni sɛbɛn a ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen bɔnɛ a nin na nin ye perdiba de ye marifatigi jɛkulu ka kulu yɛrɛ kɔnɔna na sabu nin ye maa ye kabini san 2012 a bɛ Tɔnbɔkutu yɛrɛ mara kɔnɔna na ani marifatigi jɛkulu u bɛ munumunu salo la ka se ka an ka jamana yɛrɛ bila basigibaliya minɛn kɔnɔ wa maa bɛ se k'a fɔ ko Katiba di Gourma sema
n'u b'a wele k'a fɔ revue o maa filanan don u b'a fɛn min wele k'a fɔ numéro 2 kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali hali bi a yɛrɛ la k'a fɔ nin jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye Abu Hamza El Shagiti ale de tun bɛ ka nin jɛkulu yɛrɛ a bila sen kan a wulikajɔw fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale de ka bolo kan waati tɛmɛnenw na sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ ni jamana fɛn fɛn bɛ cɛncɛnfuga jamanaw kan ninnu ma kofilenw ka gɛlɛya sera a bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ Mali, Niger, Burkina fo ka taa Tchadian fan fɛ nin bɛɛ lajɛlen y'i ka kɔlɔlɔ sɔrɔ ni ma kofilen ninnu ka wulikajɔ la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko info matin alɔbaw o info matin kelen a ye a yira k'a fɔ dugudugumanka dɔw tun forobayala jamana yɛrɛ kɔnɔ k'a yira k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw olu ye laɲini kɛ wala ka yamaruya di alisamɛw ka jɛrɛtɔnba min bɛ yen n'o ye Haut Conseil islamique ye u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɛ Yad Ali fɛ ani Amadu Kufa donc gɛlɛya minnu bɛ yen bi maafa minnu ni lakanabaliya minnu bɛ yen bi olu ka se ka ban jamana kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kɔni kɛra ɲɔgɔn sama-sama de Mali yɛrɛ gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ la sabu n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali yɛrɛ minisiri min tɔgɔ tun fɔra waati tɛmɛnen na ni o ye bateau ni diinɛkow ani laadakow o minisiri so ye o ɲɛma ko o tun ye kunnafoni dɔw fɔ min bɛ a yira k'a fɔ yamaruya dira alisamɛw ka jɛrɛtɔnba ma a ka se ka nin wulikajɔ kɛ nka o kɔfɛ min ye Mali yɛrɛ gouvernement ye u ye kunnafoni dɔw forobaya u bɛ fɛn wele k'a fɔ communiqué k'a yira k'a fɔ u bɛ diɲɛ mɔgɔw ladɔnniya ka malidenw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni minnu bɛ ka fili bɔlɔlɔw ni jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Mali faamaw ye yamaruya di jɛkulu dɔw ma u ka wulikajɔ kɛ ka taa kumaɲɔgɔnyaw sama Mali faamaw ni marifatigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ Yad Ali ani Amadu Kufa nin kuma in tɛ tiɲɛ ye fiyewu u b'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ olu yɛrɛ fana ye a kuma mɛn kunnafoni nasiraw fɛ n'o tɛ olu ma yamaruya di u ma yamaruya di jɛkulu si ma u ma yamaruya di tɔnkulu wɛrɛw si ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko taa kumaɲɔgɔnyaw kɔni sigi Mali faamaw ani nin ma kofilenw ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya ka diɲɛmaw ladɔnniya ka kɛɲɛ ni sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min kɛra anw faso Mali kɔnɔna na n'u b'a wele k'a fɔ dialogue national inclusif DENI o tun ka laɲini dɔw tun kɛra jamana kɔnɔden dɔw ka bɛnkanw na ko ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɛlen don ka marifa ta jamana yɛrɛ juguya la bi ni malidenw don a tun yirala k'a fɔ olu ka kumaɲɔgɔnya o kɔrɔfɛnw de senfɛ sa min ye Mali faamaw ye olu kɔni fɛ o tɛ kojugu ye mais k'a fɔ de ko Mali faamaw de ye yamaruya di maa dɔw ma wala jɛkulu dɔw ma ko olu ka wulikajɔ kɛ ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɔni sigi Mali ni marifatigi jɛkulu ninnu ɲɔgɔn cɛ la nin tɛ tiɲɛ ye fiyewu wa don min na ni Mali faamaw sɔnna k'a fɔ u bɛna nin baara ninnu kɛ a tɛ dogo maliden si la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko info matin baw kunnafoni di sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye Sikaso yɛrɛ mara kɔnɔna ye a y'a yira k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko kɔni taara ka tunu yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye Ɲana yɛrɛ mara fanfɛla ye ka kɛɲɛ ni wulikajɔ kɛbaaw ye maa 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu kɔni nana Sansun n'o ye Yoroso fanfɛla ye baarakɛla maa 5 cakɛbɔraso dɔ bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ entreprise olu ka baaraw bɛnnen bɛ ka ɲɛsin pont dilanw ma nin pont yɛrɛ a bɛ ka dilan yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele ko Cɔnbugu ani Bilenjo yɛrɛ ma jan Bilenjo bɛ Ɲana mara yɛrɛ kɔnɔna na Sikaso ka mara olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso mara kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ka kɛɲɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna ye wulikajɔ kɛbagaw ma lakodɔnbaliw u ni maramafɛnw de nana ka na ɲɛsin min ye maaw ka bolifɛn min bɛ yen ni o bɛ wele k'a fɔ citerne ani camion ben
kana ɲɛsin olu ma k'olu kɔni tasuma dula k'u jeni komi a ja yɛrɛ bɛ kunnafoni sɛbɛn kan cogoya min na o kɔfɛ u seko ye tiɲɛni fɛn fɛn ye sa u ye o tiɲɛniw kɛ ka tila ka maa 5 bɔɲɔgɔnko kɔni minɛ ka taa ni olu ye habi maa ma se ka olu yɛrɛ ta fan dɔn ka kɛ ni Abdulaye Jara ale ka fasiri ye a ko nin baara ninnu yɛrɛ kɛra ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 22 ye wulikajɔ kɛbaw u nana nin yɔrɔ kofɔlen na yɔrɔ min ni pont de bɛ ka dilan a la min ye entreprise dɔ de ka baara bɛ ka kɛ a yɔrɔ ninnu na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni nana motow caman na maramafɛnw b'u u bolo ka na yɔrɔ kɔlɔsiba min bɛ yen n'o ye gardien ye ka na o kɔni sigilen sɔrɔ ka kakari gɛlɛn kɔni da o ye a bɛ se ka i yɛrɛ minɛ cogoya min na n'a y'i da bɔ ɲɔgɔn na u bɛ mugu ci a la k'a yɛrɛ fɛnɛ faga nin kɛra gɛlɛyaba ye gardien kɔni sigisa u taara k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ min ye maa 5 bɔɲɔgɔnko u y'o olu minɛ ka taa ni o ye nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye bolifɛn kelen ni o ye katikati dɔ ye u y'o o fɛnɛ ta ka taa ni o ye an bɛ waati min na ko sisan maa si ma se ka perepelatigɛw sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu jɔnw de ka baara don u ye maa minnu fana minɛ u taara n'u ye fan jumɛn fo bi perepelatigɛw si ma se ka sɔrɔ a la kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ kɔfɛ sa nɛgɛ karafe an b'a lajɛ ni an sera ka bilenjo yɛrɛ maire danga sɔrɔ n'o ye Adama Jalo ye ni an y'a sɔrɔ nɛgɛjuru la a ka se ka ɲɛfɔli kɛ ko in kɛra cogo di mun ni mun de sɔrɔla a ko kɔnɔ tiɲɛni jumɛnw de sɔrɔla a kɔnɔ Adama Jalo i ni ɲantuma radio Nieta kumaso sanfɛ an bɛ hakɛtɔɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ sabu nɛgɛko kuma ka ca tuma dɔw la nɛgɛ kɛrɛfɛ a lajɛ n'an ye maire danga sɔrɔ Adama Jalo ko in kɛra cogoya min na a ka ɲɛfɔli kan ye Adama Jalo i bisimila Nieta kumaso sanfɛ kɔri baasi tɛ yen an kɔni an fɛ avec sina baasi bɛ yen dɛ i tɔgɔ ni i jamu ne tɔgɔ Adama Jalo yɔrɔ jumɛn maire adjoint ne bolo maire ka danga bolo ye awa an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ min ye pont dɔ bɛ ka jɔ entreprise dɔw bolo u bɛ yɔrɔ min wele k'a fɔ ko Ntibugu ko wulikajɔ kɛbaa dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin yen ma ka taa minɛn caman jeni effectivement ko in kɛra cogo di kunun sɔgɔma defankaw yɛrɛ y'a lawuli ka bɔ sunɔgɔ la k'a fɔ ko bilenni dugu minɛlen don ala y'a kɛ an wulila an sera kɛnɛ kan an y'a ye dugu kɔni ma minɛ mais entreprise dɔ de bɛ k'an ka dugu dɔ pɔn jɔ n'o ye Njogogo entreprise in n ka chantier dɔ bɛ pɔnda yɛrɛ la ye ni baara jiginna fana u bɛ n'a ka mobiliw jɔ bilenjo donc chantier min bɛ pɔnda la an sera gardien ma gardien ko ne ma ko bon ko yɔrɔ 22 heures ko jamakulu dɔw de nana ale sɔrɔ yen mototigi dɔ k'a fɔ bon ale k'i sigi yɔrɔ kelen ko kɔni tɛna fɛn k'ale la ko n'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ défense na ko tɛ foyi k'a la k'u b'u nakun kɛ fɛn fɛn kɔni bɛ yen sa minɛn fɛn fɛn pɔnda ni min bɛ se ka jeni u y'a bɛɛ jeni bon o bɔlen kɔfɛ a la tuguni entreprise ka mobili minnu bɛ gare bilenjo tilara ka na o mobili bɛ jeni chef de chantier ka pick-up kun bɛ yen u taara ni o ye ani o chauffeur ani citerne chauffeur kelen n'a ka parantikɛ ani bilenjo minɛnw gardien o mɔgɔ 4 kɔni taara min ɲɔgɔn na komi sisan u yɛrɛ ma dɔn o la fɔlɔ o in kɛra kɛcogo min na o de ye nka nin ko in sen fɛ o marifa ci minnu kɛra tan nin cogoya in na ka mobiliw ni yɔrɔ caman jeni mɔgɔw ma bɔ a kalama joona wa tasuma nana don yɔrɔ la en réalité marifa ma ci an dun y'a mɛn ko sécurité sommation kɛra o bɛ se ka kɛ mɔgɔw ta fɔ ye sinon comme en réalité a waati la an tun tɛ kɛnɛ kan mais gardien min bɛ yen n'o yɛrɛ minɛna ka jɔ kɛrɛfɛ ka opération in kɛ o ko mɔgɔw ma ci gardien ta fɔla parce que an bɛ mɛnni k'ale de la a kɛra ale ɲɛna ale y'a ye ale y'a mɔgɔw ye bon ale ma mɔgɔ ninnu tɛrɛmɛ mais o kɔni tun bɛ mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna bɔ komi tasuma don minɛnw na nka ale ka kumaw na o u nana moto dɔrɔn de la wa wala u nana mobili fana na u nana moto de la mais u seginna ni ale yɛrɛ ka chef de chantier ka mobili ye tiɲɛni kɛ min kɛ ka kunda bilenjo kan tagalen kɔ ale ye chef de chantier ka mobili natɔ ale yɛrɛ wulila k'o kuma ale hakili la k'ale ka patron bɛ ka ni minɛn dɔw ye ale taara sɔrɔ mɔgɔ kelen ninnu don ale fana sira bila o ye voilà nka mɔgɔ mun ye nin kɛ o a ye gardien ɲininka wa n'a sɔrɔ u kumana ale fɛ cogo di a ye kumana ale fɛ bamanankan de la donc o b'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw yɛrɛ de don hali ni maliyɛnw tɛ an kɔni bɛ se k'a fɔ ko bamanankan mɛnnaw de don an tɛ se k'a fɔ bamanankan mɛn parce que mɔgɔ kelen yɛrɛ tɛ chantier baarakɛla kelen bɛ yen ale fari kumanda la ale ko a ma k'u ko ale ma ko u tɛ taa n'ale parce que ale man kɛnɛ
mais ku ka kale ka si dala de ale balolen kono mambolo blanjo abi voilà o kon donc o kuma nun kono be kara bamanangana al ni shawara da kono ma ko be bamananga kono me utrani mo joli utrani mo nani na mo sima bana bone anina ay mo sima bana non na o ma population civile ma ga blanjo ere dugu lakana bawte wa no ble dugu lakana bawte comment na ka garde kilimbe de bon fait ay do na ko me bi o garde era pana tarari level la nord la donc lakana ba membe no ka to na o nyena o ne onche kilo mo kan fla donc o e posa ko de jambe ka to blanjo la o de o lakana bawte anki kuna foni suro ka fo ni wati laba nunu na mafatigi la kono bali do ka munumunu tunga cha blondo mara fanfela fe aw yo kuna foni suro wa abe kalo worobo mo gonno ka kuna foni bambulo e bi amala la ka ala la yoro wa o fa monate maliko aminta kala mare mo gonno ka kuna foni kala maka ko be mununa wo chaina abe kalo worobo akuna foni be ka chere en fait afo mo gonno mo ka mo la ko do malu do ka circuler ni yoro ina aw be fure mi ngwa fure yere fa bona be kala ma fa wala do kala mo gon me fure mun kono fole ngo fanga jore kala mu yala ko ame do na ko me bi parce que ni wala en gara kuno 22h ne pas na kuno clé 16h ma ama mo ga misa de compassion mais 16h wati rasu ka mobili turu nyona ko ni ban problème do olu shira en fana voilà e ma se ka fo benjo ani jamana dore ka suruwa ay blanjo jamana wala ko na masuru ame chamante regla ara ka tole ambe wati na ko sisawo ni jamana ko de mu sigene population civile olu reka la haraw be chugo dibi o la hala o estranya ni jatege dio kalibi mais o jagwa parce que anjige be la kana nga ga to na ma gati mo tu tabulo do mo tu ketu do mo mu sugu ya do donc o tarani barakala mo fla ko na ma se anga population ma o tien o me tu tara ko wara fana ma so o no ko wara fana ma so do ma do me jamana o te hagli sécurité ka na te totalement wa agale ne voilà monsieur le maire oui iga kuma laba injume yana ambi suro sin wore ne la kuma laba mi dron o de ninde blanjo ko tene ko maliko de do ferende wala mi sera tege ka jamana do la kana o fere ka tege e bo la inde te aywa ala kan kishi kira kan tara jamana nyama ku chesri amu deli rade ku chesri la kana de ka sabati to mina na ko inga galan ko sagala le ba fok ma be ala kan kishi to kana fara nunga mo ka parce que son do do e ni ta mo chama me o betu la nono go atara to go kana dire ni ma to go jatranya kama bo ina to go marfaru bulu kama donc fo marfadu de ga soro su kan la kana o goni ya ngala ni ko se ba me la ni mi reke fa to la mo fe e to ko jugo do na okay ala kan kishi jatra kana mo bla ha be na ore talla voilà mo la ni ko nge ma be aywa okay merci lamɛnbaaw nin tun ye bilenjo maire danga fɔlɔ ye n'o ye adama jalo ye an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka basigi don an faso jamana kɔnɔ hali bi ka kɛɲɛ ni basigibaliya yɛrɛ nasira ye min ye mɔpti yɛrɛ mara kɔnɔna ye an yɛrɛ baraɲɔgɔn n'o ye abdulayi kulubali ye ale ye seereya dɔw sɔrɔ yen nɔ lakanabaliya yɛrɛ kan mɔptikaw fɛla ye mun ye ka taa ɲɔnɔ maraw kɔnɔna na min sɔrɔla o seereyaw la an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. an ka mɔgɔw ma kelen kelen a b'u faga ni sɔrɔsiw ye min minɛ n'u b'a fɔ ko baganjɛnna de dɛ u b'a fɔ ko garibuden don dɛ an ka sɔrɔsiw walahi Ablaye Kulubali an b'u fo bi an b'u fo sini n y'a mɛn kunnafoni na ko dɔw ko sofara sɔrɔsiw bɛ ka dantɛmɛ wale kɛ nkalon don a kɛra karata jan tɛmɛnen de u y'u minɛ sugu la kelen kelen fila fila Ablaye Kulubali n'i y'u ye u t'u dogo yɛrɛ u bɛ na ɲan san an fɛ yan u ka kurusininw pannen don bonbonsiw b'u la u bɛ mɔgɔw ka misiw n'u ka sagaw minnu minɛ ba kɔfɛ nin u bɛ na n'u ye ka n'a feere yan o tuma ni sɔrɔsiw ko k'u b'o ɲɛdon na bɔ an na alhamdulila a kalaman di yɔrɔ min an bɛ dugawu f'u ye ala k'u bɔ u yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn faga ka sɔrɔ k'a da ko donsow y'a kɛ an kɔni donsow ka tɔɔrɔya si ma s'a ma
anye ba ko den tiene na kamiri zende fo sa na fo ko kamele ko ka biso ba santina olu bi mo ko dara ya alibi ni so mo bu farkia nu ye formation yo rubo nyere mu sokorba ablay kulubale mo de mbitana yi frakeli yoro la mu sokorba da biya be dem sanu salu a jara babolo de baya ta men do so yoro ka ja 23e mboro mitani mo de ni aba karom so de kola de bisa birle ne kunan ambika ngata masami ala ye nemi bi nyefe uya fa flakana de kuku jode ika haketo kuka ni mu sokorba imbo baramo flakana dara me mo dote debo mo do ode ngomi de foti inamo ngonga horo nu bayi ujoro ba se kambugo ne kele ne soro lu kela min kumana kele debo mo do ya ila wal mako fa kan tu ko faram sokorba la ka taka grabe obina ko dina obina domi so fara misir dur de bi so fara am misir juma misir ba kele de bala be ta sele juma misir bayna abna dina juma ni nyefani kanga dugu ka burumusido anga almami nanga meru ko fonu tabana olu shuka non to tadu aba fa ko mo ka burumusido haidara ka kuma bogo tigi faram sokorba ka be burumusi hijabu in kon biro hijabu min biye ni ya biri abiyelike uba fa ku to fe parce que uba fa ta fe de kana siri ajukoro olu yara yu tabo sito ika haketo kuka baya juru kelen sira jukora kafi takoro ni tar doga nyini kungole nuyi sore ika haketo bita bani yeke burusi ndoni akumbe deni o dina ya anti ya fuma wallahi mbi wele daika arajulla mali muso be juma kele anga boka yade agale ni amadu kufa ku danga fo bona kuta wallahi kele ubabla hali ala kamate mais mali muso uti se dollar na kata tigara fo ko ba makode ambe ni sutene unyina na anko bursu kono ya ni mali yeke iki nyunka bo mako kana kidina fo onyi ko election ambe misi ye ka saifin nako an bi tora ni la jabara ya kuma ni mi no de bi awna ya an bale mo bu kan ka faga an wo miri de awo jode ko fanga nyini ala kana fanga no yo yi an de bana an ke bana awo jo ko fanga nyini doka transition kan de election ga ke kan de wallahi ala kana no ya uye yi me an bi barka da hasimi yesu man dama wallahi ablay kulubala aklana bay ta so tugula hasimi ka mo jo lendo anyi atomuru muru nunu babla ni de adonata wallahi anti ya fa usima ka to an bi tora ni la jaba la kursi kono ya ka minen so fara fo jenne fo mare bugu ani mare bugu tay kilomita ani wolon ngadi kewo fe mi mare bugu sara nyeba la kulubara abo beto an ka tora ni la jaba da ko mani danye ba ko kelende yiwa bursu ko nade bi seneke ka alu bodo koy bursu ko nade bu voter uye ku ta koy aw bi nyina an ko abu sara ka panka do an dala ko election tara ta temenen do bandu ye sira da an ga mo nye fanga so sira fara la an kore ani fanga so sira fara kilometre bi sara ali fulani million joli de boruku insécurité fla jamana fambewu ñonon kaw bi tora ni la jabara wo bayngana kaw bi tora ni la jabara wo yada muti bako fala ko o ci foyere aw ma miri o silawo kaw bi ngaw jode ko election de hanna nyang tumbo mali son femina so ko bursu ko mo ko de taka boy ubu daba mo ko ye dobe bursu ko na wala ha bi seka feni fo malila ba mo ko bi o seka fala ko me abada ki se amaya ni sele yandro din parti nana bi seka o de menina ko tonu ka de nay ablay kulubali eni ke ini baraji ini faso de nyimaya isarbaye ala de koy nyonon ti seki sara moti ti seki sara mali yara ti seka esara wow ninti balom suka sere ambe aketo ni ke lambe ba fe o kɔfɛ min ye morikɛ koyita ye ale donso ye ale y'a ka hakilinaw fana fɔ gɛlɛya min bɛ yen yala kumaɲɔgɔnya de ye a sababu ye wa wala fura de ye wa min sɔrɔla ale fana da kɔnɔ gɛlɛya in sen fɛ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. morikɛ koyita indi 11 grand chasseur ɲɔgɔn bɛ position mun na bi foyi tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ban ni kɛlɛ yɛrɛ tɛ an ka kuranɛ jigi négocier taba non gele juguya bi nan wa ba juguya fo moru de ya juguya jadisi te négocier de wa sigi na ka famaw de flé na fora dugu libéré dugu kelete in kalodu anga doso mun flé maribugu dongo deme taraka bi ta kata du avion be sans fait wotro be duguma jadisi unana bi anga moko ka wotro kamine kata na ya anga doso ka balo avion be sans fait ko fara bugu libéré lan kalodu ma tsika do ma tsika bo dogo fribo choko kile la fanga ten doso de be boli ka jola ali shinu bina bakan che kata na yi sheti wili ka bo afanka mana be fanga bila ko bila na furo tambulo bila anzigi me maloni mo nguna bi kebo de ko bi imana jogo mun do shini ki bina go shishu na tasoma bi blawla la go shili tada da do surasi be de surasi bi commandi nyemo ko be surasi law faransia do ta faransia bota faransia ali faransi bora an ga kelala nga kelebe ke surasi be ya nga ordu bi boro mo ordu ma di ndanga fini tikuma nyemo ko ka ordu duma anga kele juga jube ma ko ya nyemo ko masira danga fini tigude ma ina wallahi anga maliku maboba obi atise dozo ka mugu tima atise faransi ka mugu tima nga surasi bi se ka nga keleba ka ordu tu bolo de muna parce que nyemo ko nande ordu duma on me kana eni witti
salanko mugu bi cie sɔrɔsi kan tulo bɛ mugu mankan na an b'u wele u b'u kunda an kan n'u bɛna sɔrɔ an na u bɛ turuna cɛ ka segin k'a fɔra k'u ka segin n'i ba n'i ka jamana na k'i b'i ka jamana ti jamana wɛrɛ tiɲɛnikɛlaw n'a jahiliw bɛna fari kan k'i ka jamana ti mali b'o cogo de la bi a dun de t'i kan don balo la an bɛɛ y'an yɛrɛ dɔn mugu in ci b'a ye wa an b'a ci fo an ni faamaw bɛ ordre di sɔrɔsiw ma ɲɛmɔgɔ minnu bɛ u ka ordre d'u ma u ka se ka an ka kɛlɛ ka se ka ban ordre de dun d'u ma ɲɛnɛ cɛw bɛ yan dɛ u tɛ yamaruyaden di min bɛ sɔrɔsiw la bi a tɛ se ka fɔ o wallahi cɛ tɛ se ka ban mali kɔnɔ o cɛw b'u la wallahi billahi nka sira di ma fɛn fɛn la ni fɛn fɛn y'a kɛ fari u b'i mako sa u b'i bɔ yen mali kɛlɛ politiki b'a kɔnɔ politiki mɔgɔw de bɛ kɛlɛ in kɔrɔ kɛlɛ kana ban u kɔrɔtɔmɛ sɔrɔsiw ka fanga bila kɔ sɔrɔsiw tɛna jamana in bila fo jamana in ka suma politiki maa fɛn fɛn n'a b'i ɲɛna k'i ka cɛsiri kun ye san ko sɔrɔsiw ka se ka bɔ an kunna sɔrɔsiw tɛ bɔ an kunna fo ka jamana in suma. An laban nin tun ye Morike Koyita ye ale ye donso ye ale kɔfɛ min ye Ali Tiɲɛta ye ale fana ye seeraw di gɛlɛya minnu bɛ u ka dugu kɔnɔna na min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o fana la. Ali Tiɲɛta dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen y'a sɔrɔ gɛlɛyaba b'aw ka mara kɔnɔ na a gɛlɛya bilama a bɛ cogo di. Halisa gɛlɛya in kɔni a b'a nɔ na fɛn ma bɔ a la dɛ parce que mɔgɔ ninnu halisa u b'an dala yɔrɔ nin na hali mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si o ɲɛ tana ye ka mɔgɔ ye a bɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a danganda kɔni tɛ yen an tɛ ka taa danganda kɔni ma ka se ka k'u la hali dugu kɔnɔna fana i bɛ ka taama n'i ye kisɛ min sɔrɔ ye n'u ma mɔgɔ ye fana o sigilen tanga u b'a ci fɛn min gɛlɛyara ka tɛmɛ a dan ka sisan o de ye baloko yɛrɛ de baloko yɛrɛ de jɔrɔ b'anw na sisan o kɔni an tɛgɛ jan bɛɛ an bɛ ala ka bila la an bɛ faamaw ka bila la o k'a lajɛ ko k'u jija u k'u teliya an bɛ se ka bɔ bolo la cogo min na jamana bɛ se ka lafiya basigi bɛ se ka na cogoya min na ni ala ka jɛ ye baloko in kɔni siga foyi t'a la balo de banna balo kɔni banna de sugu kelen tɛmɛna fila tɛmɛna nka sugu o sugu n'i min baara seminini kɔnɔna na n'i min sɔrɔ i bɛ taa wuli de balo la ka n'a dun sugu ma don balo kɔni bannen don i ka taa sini ma o kɔni n'u sɔrɔla yɛrɛ da alhamdulilayi an b'a la tan o camanba nɔgɔlen an jɔrɔna fɔlɔ wallahi ni wulikajɔ in kɛlen ni sisan cɛ aw ma dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ wa. an ma maa si ye fɔlɔ an ma dɛmɛ foyi kɔni si ye fɔlɔ an b'a digiya k'a fɔ fɛn dɔ bɛ kɛ nka anw de ma fɛn ye fɔlɔ de dumuni bɛ kɛ i bɛ ji min kɔni donc n'o jɔra ka ban donc fanga tɛ yen o yɛrɛ de jɔra b'an na san bi bi in na. An laban nin bɛɛ kɔfɛ sa Abdoulaye Kulibali ka ɲininkali sera min ye Yakuba Keyita ma olu fana ka gɛlɛya ko bɛ cogo di min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Yakuba Keyita ka bɔ Marebugu. Yakuba Keyita Marebugu ni waati laban ninnu kɔnɔna na mankan cayalen bɛ ko kununko ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Marebugu mara dugu dɔ ma k'a kɛra gɛlɛyaba ye a ko kɛra cogo di. Kunun an ka donso ninnu nana k'u bɛna an fɛ yan ka na fara an ka dugu ladina binganikɛlaw taara sira dun ye a kɛla mugu ci dan kɔni ye min kɛla mugu yɛrɛ ala bɛ ɛri fila ɲuman bɔ jogi bɔ jogina dɔw fana nin tora la an ka fan fɛ nin tora la ni mɔgɔ jugu ninnu fana fan fɛ caman nin fana tora la. A ye kunnafoni sɔrɔ k'a ka maa dɔw tununa ko sen fɛ o ye tiɲɛ ye wa. an ka mɔgɔ dɔw tununa kunun an bɛ k'u yaala fo sisan mun ye fɔlɔ jogibatɔ kɔni olu kɔni caman nana u taara jɛnɛ dɔw taara kɛwara mais minnu kɔni tununa ni k'olu ɲina mun ye fɔlɔ. maa min ni tora aw ka bolo kan o bɛ se maa joli ɲɔgɔn na ma ani maa jɔnginen hakɛ. bon ni kɔni min tora la n tɛ se ka hakɛ foyi fɔ la parce que jama ma fara ɲɔgɔn kan k'a ladɔn kosɛbɛ nka minnu kɔni jɔngina n'u taara o kɔni bɛ se maa 50 hakɛ ma. e yɛrɛ i bɛ Marebugu dafɛ dugu dɔ la walima i bɛ Marebugu kɔnɔ de. ne tɛ Marebugu dafɛ dugu la dɛ ne bɛ Marebugu yɛrɛ kɔnɔ yan. kɔsa in na kunnafoni dun kun carila k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ Marebugu ko Marebugu lafiyalen don. Marebugu kɔni an kɔni ma lafiya dɔn dɛ hali kunun an kɔni ye mugu ci o dalen min ka fana ye mugu ci an kɔni ma lafiya dɔn dɛ an kɔni bɛ an ti bɔ ka taa yɔrɔ si a kalo 3 dafa la sisan an ti bɔ ka taa sugu la an ti da sago foyi o kɔni ti dɔn kɔni kan yan fɛn ti bɔ an kan yan. nin kɛlen aw la kununko aw ma wele bila ka ɲɛsin jamana lakanabaaw ma wa. kunun baara in daminɛlen yɛrɛ an y'u wele fo k'an dɛsɛ u nana ka na munumunu ka segin ko jama cɛrilen don ko baara tɛ se ka kɛ sisan u seginna u taara o kɔfɛ an kɔni an m'u ye an m'u ko labɛn wɛrɛ nalen fɔlɔ. Maribugu kuma ka ca kosɛbɛ dɔw bɛ bɔ k'olu yɛrɛ Maribugukaw ye ko foyi tɛ Maribugu aw ko gɛlɛya bɛ Maribugu kalo 2 o kuma bɛ ɲɔgɔn ye cogo di. maa min b'a fɔ ko gɛlɛya tɛ Maribugu o tigi kɔni tɛ Maribugu yan i b'a sɔrɔ fana faso tɛ Maribugu yɛrɛ n'o tɛ mɔgɔ bɛ Maribugu yan fɛn bɛ Maribugu o tɛ kɔnɔdimi ɲɛdimi kalo 3 mɔgɔ min t'i bɔ da fɛ i t'i sugu jɔ i ma sɛnɛ kɛ balo tɛ fɛ e ka mɔgɔ bɛ ka sa su ni tile don o don mugu bɛ ci la ni mɔgɔ min t'a fɔ ko fɛn t'o tigilamɔgɔw dugu la i b'a dɔn tigi kɔni o ye midibare ye o fana o tɛ dugu den ye. dɔ bɛ k'a fɔ Maribugu k'ale Lasuna Buware ko kuma minnu b'a la k'a fɔ ko foyi tɛ Maribugu bi a ko k'ale donsoba den ko a ko Maribugu lafiyalen don. an bɛ Lasina Buware min kɔni dɔn a ye nkalon tigɛ a ka yɛrɛ ti balo la bilen donsokuntigiya di mɔgɔ wɛrɛ ma tɔgɔ ye Burama n'a y'o fɔ a ma tiɲɛ fɔ ale yɛrɛ an b'a kalo 3 la a tɛ si a ka so a bɛ si garidi la anw si tɛ si an ka so
ala mbalon tangal so fembere ban sura kene kan do joba den ko dugu lafiyale no ago ko dugu ma lafiya kuma abete dugu kelen ngono wa ambe dugu kelen ambe du gardinya kelen na so ko ni ayo fo ko dugu lafiya no ngalon man lafiya len tede hala fala bolo ni ngana ni bolo mesega na ni bolo tikela sega kamo yoro la mo wa hadirman be kan somi ka don china yoro yoro lafiya li no ko min fo mali la kana bonye nugo wulugu jo chugo ambe demonstrer chugo sun kan demeno te wona ndefina la baw kuna fondi seben soir de Bamako aye ayira kafo minye mali ministre nyama no docteur Chokel ko kala maigaye aye wulika jodo ke kata susika ufei wulika jo senfe korofo do bora kabin adakono mimbe koreali ke kata Turki jamana re kanuna o kofesa Turki fanga nyama olu koni ma akobla daga girindala olu fana wulika joke kuka korofo boka bin kaira kafo mali be wati min kono bi olu ka deme be mali fanga nyama kan uka deme be mali donka kwa fondi sebe soir de Bamako ako Turki ka la sigide min be anno ale koni ma ada bla boro kono aye korofo boka bin kaira kafo Turki koni be fati jakulu munun kelo no ka islamia kelo wolu yore la no bo wole franskana ko terroristu olu kelali be Turki bolo be sam binani mbo wa kele chego chama be Turki bolo ala ayira ka fo Turki fanga la benono bi ka mali yere deme o hakili nyumaw anu o fere nyumaw na tuga mena mali be se ka bo ni ngele nun kono ka keni Umar Angoiba ale ka fasiriye ayira ka fo minye Turki yere la sigide min be an fe yan aye kunafoni sigi do ke ani kunafoni chariba do ni nyongo che be fami wule ka fo agence Anadolu Bamako yere konnana ka Turki fanga nyamaw u ka deme takanyesi mali yere fanga ma ka keni ni do kun konnai octobre kalo kile muga samba fla ani samuga ani kile aye korofo chaman fo kaira ka fo Turki ka deme ni deme abe mali fanga nyema ukuna samu mali be gelea min kono bi fanga nyema fanga latebe fanga o ya dama gelea wa minye papalikara ufana ye oluka wulika do min be ka nyasi mali rema o fana ya adama gelea kuna fondi sebe soir de Bamako ako ni beso la mufe minye fanga nyema yi wala nga fo minye ministre nyema yi docteur Chokel ko kala maika aka wulika jodo senfe Genève aye kuna fondo furubaya kaira ka fo mali koninka bulunda dale nembe telila ka u bela jelenye maoma la benono kaseka malika kilenya malika nyetani malika basigi ko o sabati mali bolo mali kilono ka dayele bela jelenye wa aka kuma kono docteur Chokel ko kala maika aya ira ka fo hali Turki miye mali yere teri jamana ye ulu usigilembe ka Turki yere fene makono dayele nembe aye kuna fondi sebe aleka lakalila ako ni korofo ko ni bolen ko kabi Turki fanga nyama uma ko blada ga girindala uye Turki la sigide mimbe anfaya ka kuma ko ni do ada akaira mali famaula minye mali ni Turki ka jenyoya barawye obe wati jambo otebila ko ye wa kaira mali famaula Turki la benono bi kaseka mali deme fen chamana sabu Turki ni mali ube nyongo soro fencha mafenena minye an yere ka adabandi ya untabule ame nyongo soro ola wa minye mali yere abe dunan bisimila chuga mina ani aka yafa mali ni Turki be nyongo soro ofanana wa minye alsilamaya yere no ye dine nasira uye ambe nyongo soro ofanana ni kumu kono sa Turki ka la sigide mimbeya aya ira kafo olu koni labenono bi ka mali kelekecew koni ta kata u laben Turki jamana kono u ka se kana deme do mali gelama chugamina wa u ya ira kafo u ka foli koni mbeta ka nyesi minye minisma mauma sabo abe wati jamu fune ka wuli ka do fanga ka bo nga olu koni be preparative min koni di Turki be nin kele sugu nuna abe sambina ni bonyongo bo u ye fomyon chama soro ala u ye akinaw falen chama ke ala wa ame wati mina ko bi wula benono ka mali fanga nyamaw demeni o kakna nyamaw ye tuga mena mali be se ka bo ningele akono wa o ma damine bi Turki fanga nyamaw uye wuli ka joke wati temeno na ka dollar wari million du nyon bonyongo di mali jamana wala nga fo je sais sahed jamana
u ka se k'u yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogoya min na. Kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ Turki ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ a ko waati tɛmɛnenw baaraɲɔgɔnya dɔw tun bɛ Mali ni Turki ni ɲɔgɔn cɛ nka olu bɛ laɲini kɛ an bɛ waati min na i ko sisan baaraɲɔgɔnyaw a ka se ka yakubaya a ka se ka kurakuraya ka se ka fɛn wɛrɛw fara a kan o kɔni bɛ se ka kɛ ɲɛtaba ye sabu olu b'a dɔn Mali ye jamana min ni u bɛ kɔrɔlenw dɔn wa jamana min don dugujukɔrɔ nafolow caman bɛ a bolo min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ ka kelenya ani Mali ka basigi k'o kɛ Mali yɛrɛ ta ye ka sɔrɔ a ma mago don maa si la dugukolo sanfɛ wa olu limaniyalen don k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan bi ni a ye Mali kɔ sɔgɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw fɛ siga kɔni t'a la Turki yɛrɛ bi i niyɔrɔ sɔrɔ a la o de hukumu kɔnɔ olu ka laɲini an'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye min o de ye k'a fɔ cɛncɛnfuga jamana fɛn fɛn bɛ yen u ka se ka bɛn ni keleya sɔrɔ o ye Turki fanga ɲɛmaw u ka laɲini ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako lamɛnbaaw o soir de Bamako kelen a ye a yira k'a fɔ min ye jamana sigiyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Kidali dugu yɛrɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɛbaa dɔw n'o ye jamana kɔnɔdenw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Kidali yɛrɛ a ɲɛmaa min bɛ yen bi n'u b'a wele k'a fɔ gouverneur kunnafoni sɛbɛn k'a lakali la a yirala k'a fɔ wulikajɔ in yɛrɛ kun tun ye mun ye laɲini de tun kɛlen don Kidalikadenw fɛ k'a yira k'a fɔ nin gouverneur min bɛ Kidali bi olu kɔni tɛ a fɛ u bɛ a ɲini fanga ɲɛmaaw fɛ u ka a ka minɛnw cɛ ka bɔ Kidali yɛrɛ mara ɲɛmaaya la ka kɛ ni Laya Jara ale ka fasiri ye a y'a yira k'a fɔ fangatɛmɛ fanga ɲɛmaaw nin kɔrɔfɔ in kɔni dalen kɔ u tulo kan u ye wulikajɔ kɛ ka maaw kɔni bila ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minisiri min bɛ n'u b'a wele ko ministre de l'administration territoriale ale ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ye ale kɔni n'a ka jɛɲɔgɔnw bilala ka taa Kidali mara yɛrɛ kɔnɔ dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 20 san 2021 ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛ tasuma min ni a mɛnɛnen don ka taa ji kɔni bɔ a kan sabu a kumaw kɔni cayara kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye Kidali ka sigibaaw ye olu kɔni ka wulikajɔw senfɛ u tun kɛlen don ka min fɔ o de ye k'a fɔ min ye Kidali yɛrɛ gouverneur ye u tun y'a yira k'a fɔ yuruku maado ni adamadenya yɛrɛ t'a la ni olu bɛ laɲini kɛ k'a fɔ u ka a gɛn ka bɔ yen n'o ye Maliki Sisoko ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yira k'a fɔ nin kɔni kɛra bɛnbɛn bɛɛ de ye ka ɲɛsin nin ma kofɔlen in ma sabu n'i ye jateminɛ kɛ waati tɛmɛnenw na ni laɲini kelen de tun kɛra ka ɲɛsin gouverneur dɔw ma ni a kɛra sababu ye ale fana bɔra a jɔyɔrɔ la ka kɛ ni dugu sigibaw olu ka wulikajɔ ye nka nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ sa nin wulikajɔ senfɛ jamana faamaw u ye laɲini kɛ ka taa kumaɲɔgɔnyaw sigi jamana kɔnɔdenw ani fanga yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la k'a yira k'a fɔ ni ma kofɔlen a bɛ fanga de tɔgɔ la ni gɛlɛya minnu bɛ yen o bɛ se ka taa sira wɛrɛw kɔni fɛ a man kan k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka wuli ka kɛlɛfari kɔni da k'a fɔ k'u bɛ fanga ka cɛsigi kɔni gɛn ka bɔ a pilasi la nin kɔni man ka kɛ wa u bɛ laɲini kɛ jisuma ka se ka bon nin gɛlɛya in kɔni kan kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔw de tun bɛ yen n'o ye diɲɛ mɔgɔbatigi dɔw ye olu yɛrɛ sigilen bɛ Kidali yɛrɛ mara kɔnɔna na olu ka bɛnbɛnbɛn de tun ye nin ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin Kidali yɛrɛ a lasigiden min bɛ yen n'o ye Maliki Sisoko ye ka gɛn ka bɔ a ka baara la nin tun ye janfa de ye janfa min ni a kɔnɔ tun ka dun nka an bɛ waati min na i ko sisan kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛra a bɛ komi bɛn kɔni sabatira sisan maaw ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako an lamɛnbaaw o soir de Bamako kelen a ko min ye premier ministre n'o ye minisiri ɲɛma ale ka cakɛbɔdaso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ primature yen kɛn bɛ bi daga wulila songalama ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ ka baaraɲɔgɔn min bɛ yen n'u b'u wele k'a fɔ conseil spéciaux a kɔni nan bɛ bi ka taa don olu tu la ka caman kɔni bɔ a pilasi la ka kɛ ni Laya Jara ale ka fasiri ye a ko dɔgɔtɔrɔ Sukɛli Kokara Mayiga a ye furanin kɔni caman kɛ ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na
min ye sɛbɛnfura ye n'u b'a wele k'a fɔ décret o kɔni taara ka ɲɛsin maaw ka sugandeliw kɔni ma. O kɛra sababu ye maa minnu tun bɛ yen ni dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise nana ni olu ye ani Muktar Wan nana ni minnu ye olu kɔni caman kɔni bɔra u place la ka kɛ ni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale ka wulikajɔ ye. Kunnafoni sɛbɛn Soir de Bamako a ko min ye Alassane Bokoum ye ale tun ye diɲɛ sɔrɔ ɲini kalan o dɔnbagaba don. Ale tun bɛ yen nɔ ale bɔra a nɔ la min ye babaliba ye ale fana ye sɔrɔ boso ni sɔrɔ ɲinini baarakɛla ye min ye ala ye tɔbisokɛ ye ale fana ye kiri a kalanbaga ye. Hamadoun Touré ale ye kibaradula ye min ye Mohamed Huna ale fana ye sɔrɔ yɛrɛ kalankɛla ani sɔrɔ ɲiniba ye min ye Birema Eli Diko ye ale ye adamadenya ko jateminɛba ye. Ninnu kɔni kɛra maa ye bi olu bɛɛ bɔra u jɔyɔrɔ la ka kɛ ni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale ka ɲinini ye. A kɛra fɛn ye sa fɛn min ni maa caman kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi mun nana ni nin ko ninnu sababu ye. Kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. Kunnafoni sɛbɛn L'Indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Buganda olu ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko chef d'état-major général a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an faso Mali ma sabu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye jamana min ni o fana tun bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ waati tɛmɛnenw na. Kunnafoni sɛbɛn L'Indépendant a ye a yira k'a fɔ nin maa kofɔlen ni o ye général de corps d'armée Jean Bosco Kazura ale kɔni bisimilala nin dɔgɔkun kɔnɔ an ka fanga ɲɛmaaw fɛ. Kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka ministre min bɛ ani kɛlɛkɛcɛ kuraw n'o ye ministre de la défense ye colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ ye a bisimila ka fara min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa min bɛ n'o bɛ wele k'a fɔ chef d'état-major général des armées ale fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ n'o ye général de brigade Umar Jara ye. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ u kɔni ye hakili jagabaw ani kumaɲɔgɔnyaw kɔni caman kɛ Mali ka lakanabaliyaw bɛ cogoya min na kumaw kɛra o kan ani Mali ni Rwanda yɛrɛ u bɛna baaraw kɛ kɛcogo jumɛn na min ye ka ɲɛsin Bamanci tigilamɔgɔ minnu bɛ wulikajɔ la an faso Mali yɛrɛ kɔnɔna na baaraw bɛ se ka nun don ka se ka ninnu dagabɔ Mali dala cogoya min na. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko L'Indépendant. Fana kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni commissariat du premier arrondissement olu ka wulikajɔ dɔw senfɛ min ye maa dɔw ye olu kɔni nana minɛ. Kunnafoni sɛbɛn L'Indépendant a ko u bɛ fɛn min wele faransikan na ko patrouille wulikajɔ min bɛ kɛ polisilakaw fɛ o wulikajɔ senfɛ sa u nana bɛn maa dɔ ma maa min ni ale tɔgɔ kɔni ye BHS ale nana minɛ patrouille senfɛ o nana sɔrɔ k'a fɔ min ye marifa min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ PA an yɛrɛ ka bolola dilanni min bɛ yen marifa la o nana ye nin maa kofɔlenw kun maa kofɔlen yɛrɛ kun. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ka kɛ ni min ye commissaire divisionnaire n'o ye Abdraman Mayiga ye ale ka wulikajɔ a n'a ka chef BR u nana nin maa kofɔlen kɔni sɛgɛsɛgɛli senfɛ a nana yira k'a fɔ a yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen minnu fana bɛ Malitel da la olu n'a bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ wulikajɔ nana kɛ ka ɲɛsin olu fana ma. O wulikajɔ senfɛ min ye Jakarta 5 ɲɔgɔn bɔɲɔnko o nana sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu olu ka yɔrɔw mara u ka minɛn mara yɔrɔw kɔnɔna. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sa sɛgɛsɛgɛliw nana ta da min ye procureur de la République près du tribunal de la commune 3 an bɛ waati min na ko sisan a baaraw kɔni nun donna olu kɔni bolo u nana nin maa kofɔlen kɔni bila ka taa kaso yɛrɛ kan sɛgɛsɛgɛliw olu bɛna bila sen kan yanni u ka kiriw waatiw cɛ. Kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko L'Indépendant. Alabaw o L'Indépendant kelen y'a yira k'a fɔ an bɛ taa jamana kɔ kan min ye Guinée-Bissau ye. Guinée-Bissau ye jamana min ni ale fanga ɲɛmaa n'o o tɔgɔ ye ko Umaru Sisoko Ambalo.
kunnafoni sɛbɛn ne fana a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ale kɔni ye ka wulikajɔw bɛnnen don bi ka ɲɛsin Laginɛ Konakiri ma ka kɛ ni nin dɔgɔkun ye a ye wulikajɔ kɛ ka taa Laginɛ Konakiri wala an k'a fɔ ka kɛ ni nin dɔgɔkun ye a ye kunnafoni dɔw forobaya Faransikaw olu ka kunnafoni sira min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko RFI k'a yira k'a fɔ min ye Laginɛ fanga ɲɛmaaw ye siga kɔni t'a la gɛlɛyaw kɔni caman bɛ yen sabu n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO fanga ɲɛmaaw kɛlen don ka gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin Laginɛ fanga ɲɛmaaw ma ka kɛɲɛ ni wulikajɔ min kɛra Laginɛ finitigilakaw fɛ septembre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2021 min ye nin maa kofɔlen ye a ye a yira k'a fɔ ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa Laginɛ fanga ɲɛmaaw fɛ yen min ye colonel Dumbuya ye ka taa kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya minnu bɛ yen bi sabu olu ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ balimaya siraw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ waati dɔw tun kɛra min ye embargow ye o tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛn ne fana a y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ka wulikajɔ n'o ye Guinée Bissau président ye a taara bisimila colonel Mamadi Dumbuya yɛrɛ fɛ maa min kɛra sababu ye ka Alpha Condé ka fanga yɛrɛ firi septembre kalo tile 5 san 2021 kumaɲɔgɔnyaw kɔni caman tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la maa kofɔlen n'o ye Umaru Sisako ye a ko ale kɔni bɛ min fɔ ale bɛ min perepelatigɛw kɔni di o de ye k'a fɔ kabiri fanga kɔni firila Alpha Condé bolo ale kɛra maa fɔlɔ ye maa min ni a ye nɛgɛjuruw ci Mamadi Dumbuya ma ka se ka dususumakanw fɔ a ɲɛna a ka se ka taa ni baara ye hakilisigi ani basigi kɔnɔ wa o kɔfɛ min ye Congo o jamana ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Sassou Nguesso ye ka tila k'o ka ci da a tulo kan ka yira k'a fɔ Sassou Nguesso ale teri de ye Alpha Condé ye a tun ye laɲini kɛ k'a fɔ Alpha Condé ka taa bisimila ale yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ni colonel Mamadi kun sɔnna o ma nka o ma se ka kɛ colonel Mamadi ale yɛrɛ ka hakilinaw ye min ye Guinée Bissau président ye ale a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la Alpha Condé tun bɛ ka taa ni jamana ye taacogo min na o tun tɛ ale yɛrɛ hakilina ye wa o ma kɛ ale ka jamana kɔnɔdenw ka hakilina ye cogoya si la sabu farafinna fanga yɛrɛ tun t'a bolo a tun bɛ ka yɛlɛma n'a fɔra k'a fɔ min tun ye bɛnkaw ye n'o ye mandakow ye ni fanga yɛlɛla maa min kunfɛ o b'a lagɛ ka se ka dɔ fara a yɛrɛ ka fanga yɛrɛ kundamaw kan o tun ye gɛlɛyaba ye wa ale m'a dogo a y'a yira k'a fɔ a ka fanga sinamatɔ min tun bɛ yen ni o ye Seydou Dalein Diallo o Seydou Dalein Diallo ale de tun bɛ ka dɛmɛ Umaru Sisako fɛ sabu ale yɛrɛ ma a dogo wa ka jamana kɔnɔdenw ma dogo nin tun ye gɛlɛyaba ye ale yɛrɛ ni Alpha Condé ni ɲɔgɔn cɛ la nka a kɔni bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ Laginɛ Konakiri o ye olu balimaw de ye u sinjiw de don wa baaraɲɔgɔnyaw o bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la hali n'a sɔrɔla k'a fɔ gɛlɛyaw ni gɛrɛntɛw kɔni sigilen bɛ Laginɛ Konakiri kan an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant.